Salatu Rabbi ma salami ala habibi khairil anam. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير الورى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسكين دمنا دين كنا فنكم أبي الله سبحانه وتعالى تنو ككشي أن نمك على كراك صلى الله عليه وسلم أنا كسودونجو أنا كصحابة سنمو أني ما تقرأ نوكا نبارن ما كله كتاسي دون لبما كتاسي الكامر دوما على كامبلا جلين سرو بارن ما كله وجلا نيسي كراكرالي أكادينة كنا فنكونكا ويسي كده مين ولا للبك أو أكادينة ينقلولا وهم كنا أبارين تتا don magaw ka ke an fe teleso konnana an ga nyingalu duma o ka jabil ke aw mun nyingali ke bawye aw mun ye jabil la jabawye an bela jede bi na fasro chukamina الشيخ محمود أبافا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أمبي على تنوكا بركدا وكفى أمبي سلي أنكنتي محمد كان نمني كشالكو تشايا كان أنا كسودنكو أنا كسيبو أنا موتورا وكو نيني يومي فوكتا سيجودوما على كان بسوابما أنغا فوتو أنا كيتو بلا جلنا يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. الشيخ محمود كما نبلا نون كوفي أمبي فولكا كرنالين لاسي نينغالي كباو بلا جلما أني نينغالي لاجاو نيواتينا. الشيخ محمود أنا نينغالو توما كلينغلي إن شاء الله على لاجلي كلاو غارزغو مينا ونوسر جابيلا إن شاء الله بيسكي دمننا ما فولو منكا كبارا سيريا أكاغا نينغالي كونانا أكو كما دولا على ربسيغي وبصر بارا فويتي أبولو أبو واتي منكي aba nataka kodoke akumala nga abitu asigile fukata wati langolo teme abulu amasika foika akonnana aya jatimina akira koyi kuma be abitaka nga sigi aleka nyenema akonnana asigile meke bara foita abulu nga ba feka wuli ka kodoke mi misa yake hereyama nga abitu makonon fukata wati langolo laba abulu ni la halambe ka kalela akada ka blasra ni degun konnana absika bo akono chukamina ala kan be sawabama ya hayyu ya qayyum ustaz kone ala kan naw deme amin ya rab abe nyinikalu kumbe ni mina suna sabana soban konna ya ala ka naw dema barala amin abe mo ka nyinikalu ani uka kuma kan lameni minke ka seben ka blanye ala ka ashi ana kene ala ko danawma amin ya rab ambal make min ni nyinikalin ke ka foko ale koni sigilen be tote kuma dola ba fe ka bara nafamanw kɛ nga be tote no ata wati bela jelen be teme aka gwansan ata do abe min kɛ yali bana de be ale la wa tara ale nyenyin na de wa shetane la mo fe wa tar korti do bon hakila ba fe kanin de fo tali mundun de be fura jumen dun de be nina amba fo ambalmake akilente koyi ale na nyogona chama shetane ye wodo de ye aka kula adono fe shetane ye wodo de ye shetane ye vidido de ye aka nyanamaya la shetane dona o fe o woye jumen ye ale ka nyanamaya na ale ma jate mine ke ka fo ni ya me haramaden ka manankun o ye ka wati de wati jate te ale bolo wati jate make ale bolo ni wati jate kera mɔgɔ bolo i kan ka baara fɛn fɛn kɛ sini sɔgɔma tilegan fɛ wula fɛ fitirida fɛ su fɛ i kan ka bɛɛ lajɛlen programme yanni sini ka cɛ yanni sini ka se i kan ka bɛɛ lajɛlen k'a bɛɛ jateminɛ k'a bɛɛ bila bolo kelen kan o kumana sisan n'i ye i yɛrɛ dege o la i fari tɛ faga i kan
hadamaden ye ni n ka ɲɛnamaya bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ programmation de diɲɛ yɛrɛ ye programmation de tile bɛ bɔ a waati la tile tɛ taa bɔ salifana kuma fɛ dɛ a bɛ bin a bin waati fana na kalo bɛ jɔ a jɔ waati la a bɛ sa a sa waati la ala ye ko bɛɛ lajɛlen da bi miqdar a bɛɛ lajɛlen dilannen don ni programmation de ye n'i ye i yɛrɛ déprogrammer o kuma na e bɛ bila ten nɔ shetane bɛ na i la a b'a fɔ i tilala nin min na i tɔ fɔlɔ a bɛ to i bɛ sigi ten i bɛ to miiri la ten a bɛ wasuwasu nati i la o kuma ishfi yawmik fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i k'a kɛ komi n'a fɔ bi y'i ka don laban de i ka diɲɛnatigɛ la i bɛ min kɛ o la o kɛ o la ni o kɛra i tɛ farati i ka waati la waati kan ka bonya waati ye sanukisɛ de ye i t'a dɔn ni bana nana i dɛsɛ tile kelen a bɛ kɛ fɛnba y'i bolo dɛ o kuma na n'i ye waati bonya ye jumɛn ye kana waati to ten a ka taa kana i si to ten a ka taa mun kosɔn i kana i si to ten a ka taa i ka fɛn bɛɛ lajɛlen baramaja a bɛɛ lajɛlen programme i k'a bila tile o tile i bɛna fɛn fɛn kɛ a bɛ programme i k'a bila o mana kɛ n'i tilali ka programme na i bɛ taa tɔ kɛ zikiru ye ala ko fɔ ye ala k'an bɛ sawaba ma an ka fɔtaw an'an ka kɛta bɛɛ lajɛlen na ya rahman faamuya sɔrɔlen kɔfɛ nin jaabi la ɲininkali wɛrɛ min bɛ tugu o la o tigi kan to k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma olu musow lahala dɔ bɛ yen diɲɛ bi tilen waatiw la i b'a ye musow ka kumakan don k'a fɔ k'i tɛ furu cɛ ma f'i ni cɛ min ka ɲɔgɔn dɔn ko nin kumakan min filɛ nin ye kuma dɔw kɔrɔw caman bɛ a la n'a kɔrɔ ninnu nana dɔn ka d'a kan a kuma fan caman o de k'a fɔ cɛ ni muso ka ɲɔgɔn dɔn cɛ ni sira fɛ o ka sɔrɔ ka furu ni lahala in yɛrɛ silamɛya bɛ mun dɔ di a la ani a kɔfɛ ni maa o maa ye nin baara in waleya kɔlɔlɔ jumɛn de bɛ na nin furu in kɔnɔna na so kɔnɔ i b'a dɔn ɲininkali dɔw bɛ yen nɔ a ɲininkali tɛ kɛ limaniya kɔnɔna na furu dabɔ kun ye jumɛn ye mɔgɔ sanumanw de bɛ furu kɛ i y'a faamu silamɛ ɲumanw olu bɛ furu kɛ furu mɔgɔ ɲumanw ka furu o kan ka sinsin bere ɲuman de kan nka fasigiw ka furu o bɛ sinsin fasigiya bere jugu kan ni o ye jɛniya ye cɛ ni muso o b'a fɔ an ka ɲɔgɔn jɛniya fɔlɔ o kɔfɛ an na ɲɔgɔn furu alkhabisatu lilkhabisin mɔgɔ ɲɛnamaw tɛ nin kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ka taabolo tɛ nin ye olu minnu bɛ o kɛ o est-ce que barika yɛrɛ bɛ don o furu la wa o tuma na yanni an t'a fɔ an ka pan ka taa nin ɲininkali in kɔfɛla la k'a fɔ ko o kɔfɛ olu kan k'u ka furu kɛ cogo jumɛn la fɛn min yɛrɛ lasili man ɲi an bɛ dan o yɔrɔ de la o kɛwale in yɛrɛ fɔlɔ o haramuyanen don k'a fɔ e ni muso a ka ɲɔgɔn dɔn fɔlɔ jɛnɛya sira fɛ o kɔfɛ n'aw y'a dɔn k'a fɔ aw bɛna bɛn o kumana a bɛ ɲɔgɔn furu aw faw furula aw baw furula aw mɔkɛw y'u ta furu olu ye nin kɛ wa fasigiya kan don maanin kan don jogojuguya kan don ɲumanya kan tɛ maa ɲɛnama kuma tɛ ala k'an bɛ sababa ma o kumana sisan mɔgɔ ɲɛnama kɔni n'i b'a fɛ ka muso furu hadamaden tɛ i kelen ye o hadamaden bɛ fanga sɔrɔ ni i balimaw de ye ani i jɛɲɔgɔn ɲumanw muso kunda ani cɛ kunda n'i b'a fɛ ka muso ɲɛnama min dɔn fa t'e bolo wa ba t'i bolo wa dɔgɔmusow t'i bolo balimamusow t'i bolo tari e bɔra sanfɛ ka cun de e tɛ se ka olu bila ka taa muso in jogo ɲininkali kɛ i ba tɛ yen wa i kɔrɔmusow tɛ yen wa i dɔgɔmusow tɛ yen wa o tuma na e kan ka olu de bila olu ka taa muso in jogo ɲumanya na a jogo juguya ɲininkali kɛ n'a a y'a sɔrɔ ani ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye silamɛ ɲuman bɛɛ ka ko bɛ taa ni ɲɔgɔn ye koyi mɛ silamɛ jugu walima fasigiw olu de ka ko sinsinnen don nun dungɔ kan sini se ka nun dungɔ tɛ fɛn kelen ye o ka ko tɛ se ka taa ni ɲɔgɔn ye a ko faamu ko ɲuman ala ka o dan bɛɛ lajɛlen ma sabu kɔni n ka jatera yɔrɔ in faamu o kumana an bɛ kuma in sigi a kan kuma bakuruba fɔ la mɔgɔw k'a fɔ ko u ka jɛnɛya kɛ fɔlɔ u ka fɔ u ka furu o tɛ maa ɲɛnamaw ka furu ye ala kana maalankolon bɔ an sisi la u mɔkɛw y'u ka furu kɛ olu barikara olu bɔrɔ de la ni o furu tun kɛra furu lankolon ye est-ce que olu tun bɛ bɔ o la wa olu faw tun bɛ wolo walima olu denw tun bɛ wolo wa o kumana o furu ɲuman minnu kɛra ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i b'a fɛ ka don da la i k'i ka furu kɛ ten dɛ an ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn dɔn e ba ko nin ka ɲi i fa ko o ka ɲi olu ka sɛgɛsɛgɛli dɔgɔyara cogo o cogo e kelen ka sɛgɛsɛgɛli bɛ se ka taa o bɔ wa i bɛ nun dɔngɔ dɔrɔn de nɔfɛ ala kana kɛ maalankolon ye
ala kana kɛ fasigiw ye ala k'an kana ka mɔgɔ kana nin banna na o kɔfɛ ɲininkali wɛrɛ min bɛ an bolokɔrɔ o tigi kanto k'a b'a fɛ i ka bilasira baara minnu n'a sɔrɔ ni maa bɛ i kɔlɔsi olu la n'o ye ko baara ninnu jateminɛ k'i ɲɛsin olu ma waasa alikiyama don i ka misani ka se ka girin n'o baara ninnu ye a kɛra baara minnu ye baara nɔgɔ ye nka i b'a sɔrɔ a ka girin misani na walima a kɛra baara minnu ye baara gɛlɛnma kolo gɛlɛn a mago bɛ fanga la o baara ninnu ale b'a fɛ i ka bilasira o dɔw la a bɛ hakili to mun na min b'a to a ka misani na girin alikiyama don ala k'an bɛɛ lajɛlen ka misani girin alikiyama don. amina yarabi Ustaz Kɔnɛ nin ye ɲininkali nafamaba ye bawo an siw kuntalaw ka surun diɲɛ laban mana se waatiw barika bɛɛ ban bɛɛ lajɛlen bɛ waatiw cogoya la san kelen bɛ tɛmɛ i ko n'a fɔ kalo 3 tile dɔgɔkun kelen bɛ tɛmɛ i ko n'a fɔ tile 2 o kumana hadamaden min hamina ko mana kɛ ko an ka fɛn fɔ a ye min bɛ ale ka misani girinya nin ye ɲininkali ɲumanba ye nin ye ɲininkaliba ye an bɛ dugawu kɛ ala k'an bɛɛ lajɛlen ka misani girinya nka an bɛ min fɔ silamɛw ye misani tɛ se ka girinya ni foyi ye fo o kɔ t'a sɔrɔ fɔlɔ faridasali 5 in ala ye fɛn minnu wajibiya i ka i tilala olu la fɔlɔ n'i sera ka olu yɛrɛ dɔrɔn matarafa faridasali 5 ye k'olu kɛ a ɲɛma olu bɛ e saman ka bɔ kojugu nasɔn bɛɛ lajɛlen na limaniya ko la bawo olu bɛna limaniya min d'i ma o b'a to i tɛ se ka to juguman na tuguni fiyewu n'i ye mɔgɔ mɔgɔ ye ko a bɛ ka sali alisa a bɛ ka jugumanw kɛ a tigilamɔgɔ ka segin a kɔ a k'a ka sali a ka o jateminɛ ni sali in bɛ ka kɛ ka ɲa dɔrɔn ala t'a to nɔgɔ la ala t'a to juguman na o kumana ni i tilala o faridasali 5 in na ani ala ye fɛn minnu wajibiya i kan i ye olu bɛɛ lajɛlen kɛ i seko hakɛ la an bɛ se ka fɛn fɔ i ye o kɔfɛ min bɛ i ka misani a girinya ka taa fɛ parce que misani n'i y'a ye olu b'i ka misani girinya o k'a sɔrɔ fɛn minnu wajibiya i ka olu waleyara i bolo ni olu ma waleya i bolo misani giriyalan tɛ yen dɛ so bili tɛ se ka ɲɛ abada ka so sipasiman to yen ko o ye sipasiman lankolon ye a laban laban a bɛ yuru ka bin o kumana sisan i mana fɛn minnu wajibiya i kan n'i ye olu kɛ k'a ɲɛ kuma min na i kan ka mun de kɛ mun kosɔn k'i ka misani ka a dafa an ka jate la Ustaz Kɔnɛ an ka jamana mɔgɔ fɔlɔw u y'u sinsin nin yɔrɔ in kan kosɛbɛ maa min kalanna min ma kalan bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin baraji ninnu na koyi bɛɛ lajɛlen dama ka kan nin baraji na misani bɛ girinya ni fɛnba min ye o ye lahara jodo na alakira ko sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ dɔ bɛna a ka baara ɲumanw bɛna bila misani na jugumanw bɛna bila misani na jugumanw bɛna caya ka tɛmɛ ɲumanw kan a tigilamɔgɔ jigila bɛ tigɛ a ko yɔrɔnin kelen a bɛ sana k'a ye ten u bɛ kana ni barajiw ala ka saraw baraji kululamaw mɛlɛkɛw bɛ ka u sama kara jɔlɔgɔw la a tigilamɔgɔ yɛrɛ ka jate la ale kɔni halakira nin barajiba in nin ye mɔgɔ wɛrɛ de ta ye a ɲɛ b'a la ten a bɛ ɲininkali kɛ jigilatigɛ ɲininkali ko nin baraji caman ye jɔn ta ye u b'a fɔ ko nin ye e de ta ye ko ka d'a kan i tun bɛ ka zikiru minnu kɛ ni i yɛrɛ kun tɛ ka o jateminɛ fɛnba ye o baraji de filɛ nin ye o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam a ko kalima 2 bɛ yen olu ka di masaba in ye kosɛbɛ kalima 2 o ka di masaba in ye kalimatani habibatani ila rahman o ka di ala ye kalimatani khafifatani ala lisan kalima 2 a ka fɛgɛ nɛn fana kan kalimatani saqilatani fil mizan o ka girin mizani fana kɔnɔ i y'a faamu Ustaz Kɔnɛ kalima 2 bɛ yen olu ka di ala ye u ka girin mizani kɔnɔna na u ka fɛgɛ nɛn fana kan i b'a fɔ yɛrɛ i t'a dɔn yɛrɛ fɛn yɛrɛ kɛra n'i ye Bukhariw lajɛ Bukhari ye hadisa in bila laban na mun kosɔn a ka to bɛɛ kɔnɔ gafe bɔla hadisa bɔla caman bɛ u ye nin hadisa in bila laban na mun kosɔn bawo n'i tilenna si dun na si fɔlɔ kun fɔlɔ jara cogo o cogo laban in ni o goyara a b'i da goya o mɛ i ka ko bɛ laban min na o ka to i kɔnɔ hakili a bɛ faamu o ye jumɛn ye subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim nin kalima 2 in o ka di ala ye o ka fɛgɛ nɛn kan o ka girin mizani kɔnɔ har n'i ye si kɛ ka nin fɔ nin dɔrɔn yɛrɛ zikuru in b'i wasa fɛn min ka di ala ye ne y'i si kɛ o fɔli la i ko bɛ jɛ ala ye
a ka fɛgɛ i nɛn fana kan bɛɛ bɛ se k'a fɔ hali maa minnu nɛn ka girin bɛɛ bɛ se k'a fɔ koyi subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim jɔn de bɛ dɛsɛ nin fɔli la a ka di ala ye a ka fɛgɛ nɛn kan a ka girin mizan na ala k'an bɛɛ lajɛlen kana k'an bila nin camanba fɔli la ni ŋaniya ɲuman ye ni hakililasigi ye wa billahi ta'ala tawfiq. Faamuya sɔrɔlen nin jaabi la ɲininkali wɛrɛ min bɛ o tigilamɔgɔ y'i kanto silamɛya yɛrɛ bonyaba mun di dɔnni ɲinili ma ale b'a fɛ i ko jɔyɔrɔ dɔw ɲɛfɔ a ye min b'a to hali bi ale ye dɔnni ɲiniden min bɛ cɛsiri fanga bonya a la k'a to a ka ɲɛsin kosɛbɛ dɔnni yɛrɛ ɲɛɲini ma min ye a ɲuman ɲɛɲinini ye k'a dɔn silamɛya dɔnniya ko don. I b'a dɔn Usazu Kɔnɛ a ye min fɔ nin ye ɲininkali belebele don dɔnniya ɲinini ni a fɔra dɔnniya bɛɛ lajɛlen ɲinini nafa b'a la nka komi a yɛrɛ y'a kɛrɛnkɛrɛn ni silamɛya dɔnniya ɲinini ye alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye sira minɛ sira min ko i bɛ taa dɔnniya ɲini ni sira min ye ni o ye silamɛya dɔnniya ye a ko mɛlɛkɛw olu bɛ u kaman fɛnse e ye i y'a faamu mɛlɛkɛw bɛ u kaman fɛnse i ye jɛn kosɔn mun kosɔn sira bɛ se ka nɔgɔya e ye cogo min na ka taa dɔnniya ɲini na ridan li talibil ilm dɔnniya ɲini ye fɛnba ye i y'a faamu mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ dɔnniya ɲini na i ka duwawu bɛ minɛ dɛ foyi tɛ dɔnniya ɲini bɔ wa dɔnniya fana sɔrɔlen kɔfɛ fana k'a lase o ye fɛnba ye i k'a ɲini mun kosɔn i ka mɔgɔw ladon silamɛya na i k'a ɲini mun kosɔn i ka mɔgɔw lakala i k'a ɲini mun kosɔn i kana mɔgɔw la faamuya silamɛya na o kumana e ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ ala ko de ye ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ko kɛ ala ko ye wa billahi ta'ala tawfiq. Nin tigilamɔgɔ ko a ko ale bangebaa a ye gasiko dɔ kɛ o gasiko in kɛra sababu ye a ko nin juguya ale y'o mara a dusukun kɔnɔ kɛwale in na o ye mun ye a siya ye k'a fɔ a taara ka taa fɛn kɛ fɛn min na sɔrɔ silamɛya ka fɛn balilen don o dɔ ye mun ye ka taa mori fɛ yen walima bugurudala fɛ yen ka taa a kungo f'u ɲɛna o kungo min fɔra a nana ka na o saraka ninnu fana bɔ a kɔni kɛra sababu ye nin ko in kama ale y'a juguya minɛ a don kama a dusukun na k'a kɔniya nin baara in kɛli kama yala ale y'o kɔniya min kɛ o bɛ don bangebaa sɔsɔli kɔnɔ wa ani fana ale bɛ jurumu sɔrɔ nin baara ye kɔniyali kɛli kama wa. Usazu Kɔnɛ ala k'an bɛ sababa ma fɛn fɛn ye dusukunna ko ye ala tɛ mɔgɔ minɛ ni o juguman ye ko juguman caman bɛna mɔgɔ dusukun na ni i ma a waleya kɛ i ma a kuma kɛ i ma a waleya kɛ junubu foyi t'i la ko jugu caman bɛna hadamaden dusukun kɔnɔna na nka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i kana a waleya wa i da kana fɔ ni i ye a to i dusukun na ten junubu foyi tɛ y'i la kira ka kumakan dɔw de y'o ye sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam an bɛ a fɔ nga bɛ yɔrɔ in na Usazu Kɔnɛ nga jumɛn de bɛ yen mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye i yɛrɛ to o kɔnɔya in bolo shetani fana tɛ sigi koyi a tɛ sigi a tɛ salaya kɔnɔya kɔfɛ kɛwale dɔ de bɛ na yan shetani bɛ i cɛnɛ ni kɔnɔya in ye k'i cɛnɛ fo ka taa i bila kojugu la mɔgɔ filɛ nin ye i den n'i y'a ye sira dɔ kan a b'a halaki sira kan a hinɛ de bɛ don i la a juguya tɛ don i kɔnɔ hali n'i dimina a kɔrɔ i mɔnɛnen de bɛ a kɔrɔ mɛ a juguya tɛ don i la bisi den hinɛ de b'i la o de y'a to n'i y'a ye a bɛ fɔ ko denkolon den fasanen ko a ko ka di a fa n'a ba ye a ko man d'u ye o a hinɛ de b'u la o b'a dɔn ni olu tɛ nin kɔrɔ don o don nin ka ko bɛ laban cogo min na bon a bɛ fugariya ni fasanaya kɛ sira min kan a ka ko bɛ laban cogo min na o jɔrɔ de b'u la o de b'a to u b'a hinɛ minɛ o kumana o ye e den ye ni i ye i masa fana ye ko a bɛ ka fɛn kɛ min man di ala ye a bɛ ka fɛn kɛ ni a nana fatu sira kan a bɛ taa tasuma na a hinɛ de kan ka don i la e kan ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ i masa in kana fatu k'a to o sira jugu in kan fɛɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye to k'a ladi bil hikmati wal mau'izati al hasana to k'a ladi ni kumakan ɲuman ye to k'a ladi ni wajuli ɲuman ye to ka alakira ka kumakan fɔ a ye sallallahu alaihi wasallam waati o waati fana i ka duwawu k'a ye i ka sujudu la i ka duwawu k'i masa ye ala kana a fatu ni cogoya in na fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i seko bɛɛ lajɛlen i ka duwawu k'a ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kana nin fɛn fila in e ka o kɛ e k'a hinɛ minɛ i kana dimi a kɔrɔ
ala ka ko faamu ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma wabillahi taala tawfiq. Ni ɲininkali kelen kɔnɔna na komi i y'a fɔ ka masa min n'a sɔrɔ a bɛ sira ka sira min man ɲi ka to k'a ladi ni k'a bilasira i b'a dɔn k'a fɔ masa dɔ bɛ yen u dusu ka bon ni den y'a fɔ nin kuma in alakira nin fɔ k'a fɔ nin tɛ bɛn silamɛya kɔnɔna na ɲɔgɔn na a bɛ se k'a fɔ den ma ko depuis den ma wolo ale bɛ nin kalama bon ni masa kɛra o masa sugu min n'a sɔrɔ a tɛ kuma yɛrɛ lamɛn kuma o kuma bɔra den yɔrɔ ale fɛ o ye kuma fu de ye o tɛ dɔnniya kuma ye yala a bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ ka o masa sugu k'a lasɔn. I b'a dɔn mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'a a minɛ cogo don Ustaz Kɔnɛ so bɛɛ lajɛlen n'a donda don finɛtiri bɛ so bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen i b'i masa dɔn i b'a dɔn ni i bɛ a nɛgɛn ka kuma fɛ i kan ka don donda dɔ bɛɛ waatul buyuta min abwabiha i seko kɔni wala ta'jaz i kana dɛsɛ abada e b'a dɔn ni i nana n'a ye ni fɛɛrɛ minnu ye n'i bɛ se k'i kumakan don a dusukun na e kan k'o dɔn parce que olu de ye e bange kabini fitinima u tanamako ye min ye u janyako ye min ye u dusu ka bon u dusu man bon e yɛrɛ b'o dɔn o tuma na i bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ka u nɛgɛn cogo min na i bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ ka u gɛrɛ hali silamɛ jamakulu la cogo min na k'u bɔ nin fɛn ninnu na i seko dan ye i seko dan ye koyi i seko kɛ ala b'i sara kɛ alijɛnɛ ye ala k'an bɛɛ lajɛlen sara kɛ alijɛnɛ ye. Na faamuya sɔrɔlen kɔfɛ o jaabiw la hali bi ni ɲininkali wɛrɛ min bɛ o tigi ko a ka ɲininkali kɔnɔna na a fɔ fɛn min ye ala kosumaw ye n'o ye azkaru sɔbahi wal masa ala kosuman bɛ kɛ sɔgɔmada fɛ ani ala kosuman bɛ kɛ wulafɛlaw la yala ko sɔgɔmada waati kɛrɛnnen dɔ de bɛ ala kosuman kan ka kɛ o la wa o cogoya kelen na yala wulafɛla fana na wagati kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ de bɛ yen i kan ka ala kosuman kɛ ka bɛn o wagati ma cogo wa walima a labilalen don ni ale tigilamɔgɔ ka ɲininkali ye. Ustaz Kɔnɛ ala k'an bɛ sababa ma ala ma foyi koron masaba in bɛ hinɛ an na kosɛbɛ ala ma foyi koron ko nin waati fitini ko nin de don la a waati n'i ye sali waatiw filɛ nin ye farda sali duuru a waatiw bɛɛ lajɛlen fɛrɛlen don ni k'i bɛ fɛn fɛn kɛ ala i b'a kɛ a la waati kun fɔlɔ bɛ yen cɛmancɛ bɛ yen kun laban fana bɛ yen a bɛɛ waati fɛrɛlen de ye sɔgɔmada fɛ o azkaru o bɛ daminɛ fajiri salilen kɔfɛ de n'i ye fajiri sali kuma min na azkaru sɔbaw bɛ daminɛ fo ka taa se waduha waati ma a bɛ se ka fɔ nin bɛɛ lajɛlen na ɛri caman de don i bɛ se ka fɔ a bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se waduha waati bɛɛ o bɛɛ lajɛlen bɛ don azkaru sɔbaw kɔnɔ zikiru minnu ka fɔ nkan ka fɔ sɔgɔmada fɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ don kɔnɔ kabini i bɛ fajiri sali ka ban fo ka taa se waduha kɔnɔna ma o bɛɛ lajɛlen bɛ sɔgɔmada la wuladafɛla fana kabini lansara fana bɛ sali ka ban fo ka taa se tile binni ma nin bɛɛ lajɛlen ye azkarul masa ye a ko faamu ko ɲuman ala ka o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma. A dɔ la maa dɔ n'a ɲininkali kɛ i bɛ ka kuma fɔ n'o ye waduha ye yala waati jumɛn ye. waduha waati an bɛ o de wele bamanankan na ko walahasali waati i b'a dɔn walahasali a bɛ daminɛ ni tile bɔra ka miniti 30 jate kɛ tile bɔlen ko ka miniti 30 jate kɛ an bɛ don waduha sali waati la o de bɛ tɛmɛ sa ka continuer ka taa se fo tile 11h30 waati ma i y'a faamu ala k'an bɛ sababu ma. Hali bi bis ɲininkali hukumu kɔnɔna na ɲininkali laban na bi sigi in na an balima dɔ ye ɲininkali kɛ an balimamuso dɔ yala ko mɔgɔ k'i da ka sunɔgɔ waati la ka fini dɔ la fini min tɛ finibaw ye fini fitiniw k'i da n'o ye nin cogoya in na yala ko bilasirali jumɛn bɛ i bolo ka di o kisi la. so kana ala k'a bɛ sababa ma i b'a dɔn ninnu bɛ ɲininkali nafamaw ye dɔ bɛ se ka i kanto ni ɲininkali ko nafa t'a la kira kumana fɛn fɛn kan nafa b'a bɛɛ lajɛlen na fɛn foyi tɛ sallallahu alaihi wasallam fɛn fu tɛ silamɛya na koyi mɔgɔ fɛn fɛn bɛ ni a kunpa b'i la n'a hami b'i la i m'a faamu a ɲininkali kɛ n'i ye ɲininkali kɛ i bɛ dɔ dɔn i bɛ dɔ faamu a ko faamu ko ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ ka i da k'a sɔrɔ fini yɛrɛ tɛ i la duloki yɛrɛ t'i kan na baasi tɛ ala nka k'a sɔrɔ birifini birilen b'i la kiraba in ka kumakan sallallahu alaihi wasallam i farikolo bɛɛ lajɛlen lankolon birifini foyi t'i la kana o kɛ dɛ hadamaden ka bon lankolon bila ma o kumana sisan n'i b'i da i ka so kɔnɔ hari n'i kelen b'i ka so kɔnɔ fɛɛrɛ kɛ i ka fini suturalen dɔ don min tɛ i degun i b'a dɔn mɔgɔ datɔ la i bɛ sunɔgɔ la fini min fana bɛ yen ni a koronnen don i la o fana ye degun dɔ ye o hadamaden kan ka labila de i sunɔgɔbatɔ
o kumana fini labilalen de kan ka don ni a ma ɲa ko i ma fini yɛrɛ dɔn fɛɛrɛ bɛ kɛ i ka birifini i ka o dɔ biri la o kɛra birifini fɛgɛmayɛsaw sutura don a kɛra birifini girimayɛsaw sutura don wa nɛnɛ fana kunbɛnnan don o de ka ɲi alakira ye a ɲamarinin de o de ye sallallahu alaihi wasallam mɔgɔ i lankolon kana da i farikolo lankolon kana da a bɛ shetani ɲɛ don i la n'i yɛrɛ y'o kɛ kaban ala ka hijabu t'i kan koyi a bɛ shetani ɲɛ don i la mɔgɔ dɔ bɛ yen Ustaz Kɔnɛ n'u yɛrɛ hali ni u farikolo yɛrɛ lankolon don i b'a fɔ ala ye hijabu ba dɔ da u kan u tɛ ka lafiya abada f'u ka fini dɔ don u la walima u ka fɛn dɔ biri o la mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ fana n'u dara k'a sɔrɔ u farikolo yɛrɛ yɔrɔ min lankolon don n'u bɛ wuli o b'a sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye siyɛnni nɔ o siyɛnni in bɔra min a bɛ tɛ jinɛ shetani ye wa kuma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi shetani tɔɔrɔ ma kira ka taabolo n'i y'a bila ka ban hijabu foyi t'i kan bilen sallallahu alaihi wasallam fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ i ka ye ala kira ka taabolo kan sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam n'i y'a ye an b'a fɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen na an tɛ foyi kama ka ala kira ka silamɛya in de walanwala ale n'a ka sebaw sallallahu alaihi wasallam u nana silamɛya min ni ala kira nana ni a ye ka bɔ an ma yɔrɔ la an bɛ k'o dɔrɔn de walanwala wa o silamɛya ye ala kira ta ye sallallahu alaihi wasallam o dɔrɔn de bɛ i lase arijana ma koyi karisalakaw ka silamɛya n'a ni ala kira ta tɛ kelen ye tɔgɔ kura dara fɛn fɛn i bɛ taa sɔrɔ différence bɛ ani kira ta cɛ kira ta ye sallallahu alaihi wasallam an bɛ o dɔrɔn de walanwala wa o dɔrɔn de bɛ i lase arijana ma dɛ o kumana a ye to an ka kira kanu sallallahu alaihi wasallam an kana fɔ k'an bɛ an ka lahara feere ni diɲɛ ye silamɛ kana mɔgɔ orienté ka tara i yɛrɛ kuma kana mɔgɔ orienté mɔgɔ sɔn i ka balo ni diinɛ ye mɔgɔ orienté ka tara ala de ma o orienté ka tara ala kira tama sallallahu alaihi wasallam wassalamu alaikum sigi ay dɔɔni kɛ n bɛ ala deli jaabi min dira a baara kɛli ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye diinɛ faamuya ɲuman ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma a Sheikh Mahamudu ni kumakan laban b'i bolo k'a lase lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma diinɛ kunnafoni kɛnɛ kan sa kɔni an bɛ an lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fɔ han u bɛɛ ka bonya b'an bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Côte d'Ivoire jamana mɔgɔw Abidjankaw Buakekaw Lakuta Umɛ Gaɲuwa ani Côte d'Ivoire dugu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ kɛnɛ kan u bɛ a lamɛn kosɛbɛ sunna sabanan u b'a lamɛn kosɛbɛ silamɛya kanu de y'a to u bɛ k'a lamɛn koyi n'o tɛ k'a fɔ fɛn wɛrɛ dɔ tɛ dɛ silamɛya kanu n b'a fɛ ka silamɛya ta sun kɔrɔ o dɔrɔn de b'a ka to u kɛra sunna sabanan in fɛ an b'a dugawu k'u ye an b'a fɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an farala ɲɔgɔn kan ka silamɛya in kanu cogo min na ka nin diinɛ kunnafoni k'a lamɛn ani an ka jɛ k'a lase ɲɔgɔn ma ani k'a lamɛn ɲɔgɔn bolo ala k'an bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fi jannatil firdaus lahara jɔrɔna k'an bɛɛ don arijinɛ kɔnɔ se t'an ye koyi se tigi ye ala dɔrɔn de ye la hawla wala quwwata illa billah ala k'an ka fɔ ala kan'an ka fɔ k'an di diɲɛ ma mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen n'u b'a lamɛn Amérique jamana na Chine jamana na ani Congo a kɛra Brazzaville o a kɛra Zaïre o an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ a kɛra mɔgɔ min an balima minnu bɛ Algérie an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ minnu bɛ Saudiya jamana na an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ n'o ye Makan jamana ye ala ka diinɛ faamu ko ɲuman ala k'o d'an n'u bɛɛ lajɛlen ma wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh baden lajɛlikɛlaw ni ye aw garisɛgɛ bi sigi na diinɛ kunnafoni kun ka an bɛ ala deli ala k'an bɛ sigira wɛrɛ wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh هل حقا تشتاق إليه ترجو أن تسقى بيديه أرغم أنف الظلم وقلها هل صليت اليوم عليه